Balimao Anyokma, très urgent et très bonne nouvelle. Balimao, ko Mali avocat, Burkina Faso avocat, Niger avocat, c'est-à-dire que AEC avocat bede farla nyonka, Kaira Kafoko, Asimi Goitayen, Galone Teka Noro, et Maître Moutakatal la, ko coup d'état, ko nte coup d'état, ko nien galondi. Vraiment, ambe AEC avocat syndicat fait ba bede farami nyonga bi. Koubena na Maître Moutakatal ka ko kuta blati. Malé ni tare ni bonne nouvelle di. Ni maïra ka fo ala ka tien bange maliko ina. Tche jamana kana ke koni mogami kungolo mandi ebe koni tangalo ndoro la koga imagine noro. Anga sabali ala bende. Anga sabali ara made ibise sola chuko ibise nyobela chuko kani se anu malaka. Donc malien amena a fin kalasan non. Sebene fla là. Les avocats du Burkina Faso, voilà. Pour Maître Moutakatal, voilà, les avocats du Mali, du Niger et du Burkina Faso se constituent pour défendre Maître Moutakatal détenu illégalement par le service de renseignement du Mali, la SE, la sécurité d'État. Malien kuma befle. Est-ce que vous, n'y auront de la kakefoloa? N'y auront pas de la kakefolo. Parce que trop c'est trop. Maître Mohamed Ali Bachili Menanao, est-ce que Burkina avocat ou la kubuda douala? Est-ce que Mohamed avocat ou la kubuda douala? Mais mouna mogobe kidadou. Ali Sénégali kelengale moufleni. Sénégali ministre Koro Boraka kuma koni Assimi Goïta nga nie mana ko nyoko mana ko flama delika dafolo. Ko c'est la honte. Abise abo choko jume. Ni mogo mi mandi awe aben galon tike kanoro ola. Bon ninganga ni maïra aula. Oru bora. Mali ortem yo communiqué minke. Mali ortem yo communiqué mununke. Ouye mogo munu ira. Mali télévision sola. Ouye Umar Marokole ouye de toko ira. Ani capitaine Soiba Kelengele. Mali ortem. Ani Mali procureur ye mogo munu toko fo. Kol de impliqué lembe. Ouye Soiba capitaine Soiba Kelengele ale toko bola. Abedi toko bola. Ani officier chama futara shiriki jabatendo futubo. Aita procureur ka fen kala. Oh, Soiba bora, Soiba ma Omar Maroko toko Soiba capitaine Soiba jarabora ka video kiri karamuke. Tellement yan galon tege fu ere nazira galon kono. Capitaine Soiba bora ka video mka munde fo. Ako ko ale ni muntara ani abedi a drone fa mamo wore toko Mais communiquer min bora oye kuma mu fo. Mali justice ye kuma mu fo. Ani Soiba jara capitaine Soiba jara kuma fo teklinge. Ima malo yako jugu alo mas uye Soiba jara ka kuma bode. Malo yako jugu tellement ya don galondo umase ka akuma abo Mali télé la. Mali gouvernement sarana ka bla ka page ou sans fela ou la. Aeta Mali gouvernement ma bla procureur ma kuma ka fo parce que galondo do beba don galondo. Awa Burkina avocat baro moko avocat syndicat mo be Burkina avocat syndicat me Niger ani Mali taw. Ou bede farale me ñokon ka cette fois-ci ko nte blati. Mais mon fo AEC président to ngena. AEC anga ke tienka. Anga na ke mo mi konga gwanye anga ngalo noro la, ça c'est pas bon. Ne se gu tungara ni Maître Moutakatal liti ke ñoko fe. Moutakatal baraketa. Ko reta ko kuma kumbe fo wakati mina kanto M5 kono. Ne ke mo fla kumbe M5 kono. Olu kumbe sran ni kureta ko kuma woni fen fotoro ni afoli na tro docteur Shegel ko kala mayga fleni ale ni Maître Moutakatal olu kumbi prudence kumbolu moko flad la gateme M5 moko beka awa kanto M5 kala wakati mina moko kun comment gone kateme Shegel ni Moutakaka ngol de beka ngakala tienere kumba fo ngu calmelen do te fanga keta tu vois en passant ngu chochole no olu kumba fo kanga calmer. C'est pas des gens qui fonctionnent comme ça. Koko Moutaka ko Moussa Tarare be gado da ko Moutaka kumbulla katara fenge aw mo fa ma galote ka dor Moutaka talla Moutaka mo mi Moutaka tin ko nke quoi il c'est pas comme ça qui tra Moutaka ma mo wéré soro kata kurita ko fona fo sura sikoro et puis confindo daru la ko ngone yelela de quoi donc même fo Mali autorité mo na ay Moutaka bla wallahi ay Moutaka bla ay Arasfati bla ay docteur Sokal ko kala mayga bla ay Clément Dambélé bla ay Rose Poivron bla. Prisonnier politique FFB aya bela jelim bla aka réconciliation ke o de kay Mali mani wakati la
ma Assimi ta ke parce que fallait nous ayada nous na Assimi o ke sisa ka recrutement ke peut-être là avec ma ta ke di quoi na gan ba fo parce que ni me ko fara critiquer figa solution dama ni ne bora dongodo Assimi go ta mai ne te solution di ne ta fo ni ne kan ni mai ne to fo a yere kan atikene la aka nga fo segu tungara yere ta segu ta Assimi yere di fe mais malien be ba don ne ka vidéo la ne be solution di Assimi ma be la be ba don Assimi e recrutement ke na Assimi Mali sorasi ma million clé recrutement ke bi Mali ka gagner jomba tokota est-ce que ne ba tokota Assimi ne ba tokota Mali ba tokota ne ka kele be fle ne te mo kele ki farsugo be ki kuka gone na ne tatoyi ne fle ka solution dama wallahi billahi na Assimi mo be bla ka bo kasola samno ka réconciliation ga ala yere ba garjige ele ma ta ke di parce que danga ba ko o te solution do ya et c'est ka mo ka leaderum ne kudu ka so ko lu ko situno ti sutende donc ko be fle donc avocat ke ni wulla et emballement tiara spati mu fo anga janga name ibe aramade do fin do de fe ibe aramade do fin do de fe anga janga name to anga name tu on tegera tugomi pour moi Assimi nous be so tie ko be ma ka kula bo ne ka jati akira ne la donc akira ne la tugomi pour moi be se ka ke mo sugu bela qui mina kan galon daila qui landaba qui buda tie kono on va faire parler les téléphones ou bien couler take bubu basara et jusqu'à ce que Sali à l'époque ministre appela jereni messa araspati ni famena ibisika fo araspati komwe ne flene ne na araspati ka tablo tekilingi ma araspati ana sominde araspati ne ni beni wule ka fana ko he ko ni sorasi nunu te mo jelungi adon fien kumba benuna ne na araspati tablo tekili bebodo mais ay tien fo quoi les gars il a dit la vérité hali Assimi tien fo ne ba ngai tien fo ne ga vibe fle ça n'était net tate acharnement mo yere personne contre la quoi il n'a faut pas muso kango bambe faransi obunoyi acharné la al ne nyuma ka ta fo ne to mo yi quoi c'est ne ngane kan et puis ne bogolo kan ne budonko ne be chugo mi ne mo ga beti ne fa beti donc moi je sais qui je suis il ne ka ngata te kele chugo ne ta ke jugu ya oro iko ka ke doro ka foi man ye akani shi man matin midi soir akani man aller de beta mbe ko ne te ten quoi parce que uga muso pia le no be français kango bain na be kuma kangi ba ko cheka nte fe ka to ere bonda kono o muso pia le na le be kuma dora be tene na le ti fe ke ni ai sarade e ka foi de main hal ni ko ma bonjour aba fa ki aneni bo ala ka mo kishi wo shintane ya makwa c'est très très grave ya c'est des gens qui vont beaucoup souffrir bon ne tete ne la chiale non quoi allez si Assimi changer la ne be dunu ni balata ka Assimi fasada ne taille conviction de anga janga ni kene ta odi ne be solution de Assimi ma bon Niger avocat ne maloya de Assimi ma diebe tigere il a bea dompi ali Mali wulu be ki ma ki bire ibira mettre Muntakatal kono ni ne ka kele shogali ko kele o Muntakatal ni shogali ma kele ya mais on ne be ka Muntaka défend bi ni ne ka kele shogali kele est-ce que ne be Muntakatal défend bien Muntaka ni shogal makalaya malembe mabogala ma ni binkera hali wulu kono ne be wulu defa ne be tendi ba muso pia pripara kango de mumbe français ale bolo kale ne mo ko suga kaleya ne ga kele ne be kera ma den défendre quelle qu'en soit ta couleur quelle qu'en soit ta position ma ti te jendu ko golo nga ko ni binkere ko na ko ne ti défend ali binkera Assimi kono ne ba défend n'était parti prisé. Parce que moi, j'ai été élevé d'une famille digne. Ne chiaka inde. Ne bogolo kayen awa ne kabila fana kayen. Djougou attend chia là quoi. Il y en a pas. On a la bouche, mais au fond là, on n'a rien contre personne. Mais quand 100 keme ni mo rankini bi kono djougou ya ne tout là quoi. Moi je ne suis pas dans ça. Ne ba mo fo bela jelengena. Assimi goita molula de. Maître Muntakatal ka affaire là, il a eu honte. À Maloula. Muntakatal me défend jusqu'à hi. Wallahi. Muntaka mangole ko nga défend. Malien de lamba défend. Parce que Binkera kono. Ni Binkera mo ne mo jolu défend. Ne mo chama défendre. Ne mo do défend. Fouye galon tika ko le wardinema. Ne ti défend ka wardinema. Ne ti défend
ne b'i devant ala kama ali kana fɔ ne ma bonjour wallahi ne b'a kɛ ala kama parce que n bɛ sa bi n bɛ sa sini n t'a dɔn ni sara don min na ni Segu Tunkara sara don min na au moins u n'a fɔ n denw ɲɛna ton père était bien ton père était comme ça juguya ye fɛn dɔnbaliya de c'est pour ça an b'a fɔ u ka muso prépare bɛ faransi k'a fɔ a ɲɛna kango den mun bɛ faransi il faut que je dise comme ça juguya in filɛ nin c'est une maladie bon dɔw fana ta ye u siya ye bon je ne sais pas dɔw fana ta ye je ne sais pas dɔw ta ye abu jeli de la quoi c'est héréditaire dɔw ta ye peut-être je ne sais pas maa ŋa n ta to yen moi je n'ai rien contre personne non ali Modibo Konɛ filɛ nin n'a ɲuman kɛ ne b'a fɔ maa ma ɲi de voilà la vérité je suis comme ça moi je suis comme ça ne tɛ mɔgɔ jugu fɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔw juguya ne t'o fɛ quoi awɔ ne tɛ ala deli ala ka fɛn kɛ Mali la jamais de la vie ne bɛ danga don don o don mɔgɔ bɛ ka Mali juguya ala ka bɛɛ bi c'est aussi simple que ça donc ne t'a o dɔrɔn de k'a fɔ n ɲɛna bin kɛra maître Muntaka Tall kan minnu bɛ ka taa don Asimi ka jeu la ni fanga binna don min na vous allez tous répondre devant une juridiction compétente du Mali parce que ni ko de daminɛlen a tɛ ko min dɔn Assimi Goïta filɛ ka waraku de minɛ a t'a dɔn a ye ko min kɛ il vient de faire quelque chose de très grave nin ko in tɛ bila tan dɛ Muntaka Tall ka ko in tɛ bila tan dɛ ka ngalon tigɛ ka nɔrɔ cɛ la aw ni ala na kɛra cɛ aw bɛ bɔ ka taga c'est à dire ni mɔgɔ minnu kɛra dɔrɔn u b'a coup d'état et puis a bɛɛ système kelen de quoi u ye nin kelen de kɛ Mamadi Ali Baci ka tɔgɔlu don kaso la pendant 5 mois c'est à dire ça fait mal ka Mali mɔgɔba bɛɛ la gosi bon nin de bɛ ka kɛ AES kɔnɔ hɔrɔnya bɛ min aw ko an ka fɔlɔmɔgɔw k'an ka segin an danbe ma an ka fɔlɔmɔgɔw kun tɛ nkalon nɔrɔ mɔgɔ la aw bɛ ka nkalon nɔrɔ mɔgɔ la aw bɛ se ka aw waso ni Modibo Keyita ye aw tɛ révolutionnaire ye aw mana jamana libéré kama aw nana bɛndiya de kama mɔgɔ b'a faso fɛ halaladen danbetigi ka ngalon k'i ka baara kɛ ka ngalon nɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw la n'o ye maa ka baara ye hali ɲamaden ka fisa n'a ye e ka baara wɛrɛ tɛ e la pour que e ka fanga sɔrɔ pour que e ka avancer e tɛ dɔ wɛrɛ kɛ dɛ e bɛ ngalon de nɔrɔ mɔgɔw la kuma bɛɛ e ka vie wɛrɛ tɛ e la n'o tɛ maa mun b'i supporter hali wulu ka fisa n'u ye bilayi talayi parce que hɔrɔnden tɛ ngalon nɔrɔ mɔgɔ la quoi halaladen danbetigi den fɛn dama dama n'a b'i la i tɛ sɔn k'i baara kɛ ngalon nɔrɔ mɔgɔ la mɔgɔ bɛ siran ala ɲɛ wala a t'a kɛ a bila i kunna don dɔ la i bɛ sa don dɔ la an fɛn fɛn bɛ ka kuma don dɔ la an bɛ minɛ an bɛ sa dɛ an bɛɛ bɛ sa don dɔ la mɔgɔ bɛ kasi ala karisa sara Segu Tunkara sara Abdou Niang sara Assimi Goïta sara Boubou Mabel sara o bɛɛ bɛ fɔ don dɔ la i bɛ minɛ i salen dɛ k'i minɛ k'i siri k'i da kasange kɔnɔ ka t'i bila dingɛ kɔnɔ i ye kuma minnu fɔ réseau kan i denw de bɛ na lasigi sa aw fa kumakan filɛ o ka sɔrɔ e b'i kaburu kɔnɔ i ye nkalon min tigɛ ka namara min kɛ ka nafolo sɔrɔ o nafolo i b'o min mara dɛ i muso bɛ tila ka taga furu siri cɛ wɛrɛ ma o b'i jɛ e ka nafolo la i kɔfɛ i dalen i kaburu kɔnɔ f'i bɛ kasi f'i b'i tɛgɛ kin k'i to kaburu kɔnɔ i muso t'i ta ye i denw t'i ta ye i bɛ sa don min na mun b'a fɔ k'an bɛ sa i nɔfɛ mais hadamaden tɛ foyi ye quoi hadamadenya ka sabali sa cɛ don dɔ la an bɛɛ bɛ sa c'est pour ça ne bɛ sigi ka Abdou Niang ninnu ni Boubou Mabel ninnu lajɛ u t'u miiri saya la u t'u miiri don dɔ la u bɛ sa de aw bɛ sa k'a ka mobili to k'a ka sow to i tɛ taa kaburu kɔnɔ n'i ka so ye o i b'i waso ni mobili min ye don dɔ la i bɛ sa k'i ka mobili to yen i muso dɛ e muso bɛ taa furu siri manuba dɔ ma u b'o sigi ka mobili kɔnɔ f'u bɛ bijou di musonin ma bijou di ka dɔrɔn f'i bɛ to i kaburu kɔnɔ k'a mɛn et toi tu es qui cɛ an ka siran sa cɛ don dɔ la an bɛɛ bɛ sa i bɛ ko kɛ k'i miiri de ne denw bɛ tila ka ne ka nin de ye bon maa ma t'i miiri ten hali ɲamaden ka fisa n'i ye c'est pour ça ne bɛ ka nin sɔrɔsiw lajɛ ne bɛ ka yɛlɛ u ma de don dɔ bɛ k'a la Assimi tɔgɔ bɛ tunu Mali histoire la ni Assimi tɔgɔ fɔ hali wulu bɛ pɔrɔn ci la carré kun na il est sorti par la petite porte c'est fini cɛ adamaden ka baara kɛ ka nkalon nɔrɔ mɔgɔw la non c'est du jamais vu Sunjata m'o kɛ Modibo Keyita m'o kɛ maa si m'o kɛ dans la vie Assimi kelen tɛ Assimi ni Modibo Konɛ olu de ka baara ye nin wallahi bilahi Assimi Goïta ni Modibo Konɛ de bɛ ka nin baara kɛ cɛ tɛ muso tɛ u fila de don fɛn jugu den fila bɛ Mali kɔnɔ Mali jugu fin mun hali jugu ni ka fisa ni mɔgɔ min ye o Modibo Konɛ ni Assimi de
e muso kango de ni il furu sur les Modibo Kone ou je ne sais pas moi no chene tando e jo kebe na Modibo Kone défendant yi mo do be ko halu kuma nga wulu ko ba ha to quoi. Mais moi il y a des gens que je déteste quoi. Je ne veux même pas entendre des gens kebe na dofone mako Maliki Diko ba to d'abord. Quelle connerie comme ça là. Tu as même vidéo en black quoi. Ala ka hera ke Mali. Nous te ka ndambe keleke de, te ka ndambe keleke. Nous e tanyi naudi. Nous nana ko ta de ngini ka ngware ngini ka dun ki ja mais ala ma de bi tala ala ba tala. Ala ka tien bangi. Ni tien be asimi mbolo. Wallahi me kuma nye halala di. Ne wuru tan de ni tien be asimi mbolo. Na halala ya koson. Mba deli ala fe. Ni tien be asimi mbolo. Ala ka asimi sangorota. Ala ka asimi ka kalo mene. Mo ni ta asimi fa ala ka ben malu. Ni tien ba bulu de. Mena asimi galunka. Ala ka libu. Ala ka na asimi ben galunka. Ala ka libu. Aka juga ka teme karafitaka. Aka juga ka teme Samuel Dutaka. Ne bora kumala. Ala ko domne. Bela jelen ka foko amina ya rabbi. Ne bora kumala.